An balimaw aw ni ɲakuma kibaruya b'an bolo bi ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ a ye ko Waga ni ale kɔni bɛ Janfara bɛ mara la Moti région na banbaganciw kɔni taara bi Wagakaw kɔni ka tɛnɛndon tɛmɛnen an b'a fɔ banbagaci ninnu kɔni ma ko terroriste ka cɛkɔrɔba 2 kɔni faga cɛkɔrɔba 2 minnu kɔni fagalen filɛ sa yirala k'a fɔ ni cɛkɔrɔba ninnu kɔni si kɔni b'a ta ka taa bila fɔ san 80 bɔɲɔgɔnko Wagakaw kɔni ka falasa ni banbagaci ninnu kɔni nana u y'u tilen ni cɛkɔrɔba 2 ninnu ma ka taa ni cɛkɔrɔba 2 ninnu faga ko sabula ko olu ni cɛkɔrɔba 2 ninnu kɔni hakilinataw kɔni tɛ kelen ye ni banbagaci ninnu kɔni k'u ma da o kɔni ma k'u tatɔ kɔni tilara ka kangari da Wagakaw ye k'olu kɔni bɛ segin ka na Wagadugu kɔnɔ tuguni k'olu ni mɔgɔ kɔni hakilina tɛ kelen k'u bɛ tila k'a bɛɛ faga kelen kelen kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ a ye ko an ka minisiriso min kɔni bɛ yen n'a kɔni bɛ fɔ o ma ko ministère de l'aménagement territorial et de la population kunun tasuma kɔni wulila o minisiriso in kɔni na tasuma kɔni wulila minisiriso in kɔni na sa yirala kɔni k'a fɔ ko tasuma kɔni dadigi kɛ minisiri yɛrɛ ka biro kɔni na kosɛbɛ ci kɔni bilara an ka sapeur pompier mɔgɔw kɔni ma olu kɔni nana u da kuma la ka se ka tasuma in kɔni kunbɛn nka kɔni ko mɔgɔ si kɔni ni ma to a la wa mɔgɔ si ma bana u bolola fɛn caman ko kɔni tiɲɛna an kɔni bɛ don min na i ko bi ni tasuma in kɔni kun ma se ka dɔn wa a ma dɔn tasuma in kɔni se biro in kɔni minɛ cogo min na a ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na halisa an balimaw aw ni ce aw ka kulomajɔ ni kibaruya dɔ kɔni b'an bolo ka da aw tulo kan